An ka foli bi bi sɔgɔmada in na Sangɛmɔ a dayɛlɛnlen don san an ye jateminɛ min k'a la don ladala koba de don san yɛrɛ la kodɔnnen don n'a ye kosɛbɛ. Sangɛmɔ yɛrɛ nana cogoya jumɛn na? Sangɛmɔ ɲinan ye a san 623. Donsokɛ dɔ de ye san sigi n'a tɔgɔ ye ko Bakɔrɛ Tarawele. Ale bɔra Balanzan Mande. O wagati y'a sɔrɔ juguyaw ka bon, cɛ damadɔ tun tilana. Ale nana ka na sigi fɔ Lajɛ ni Mɔti sira kan ani ka dɔn ko kilomɛtiri 37. Olu danfin de tun b'a nɔfɛ. A nalen se Saɲa, a tununna. A ye yɔrɔ gɛlɛn min lakodɔn, o kɛra Santoro kɔrɔla ye. Torosun caman de tun bɛ yen. A ye toroden de bɔ k'o dun k'i fa ka sɔrɔ ka sigi jirisuma na ka sunɔgɔ. Wulu danfin min tun b'a nɔfɛ, wulu in de nana ka na kɔlɔnda la. A y'a sɔrɔ bɔgɔ belebele bɛ yen. A y'i da bɔgɔ la, i munumunu bɔgɔ la ka sɔrɔ ka wuli ka taa a tigi nɔfɛ, n'o ye Bakɔrɛ Tarawele. A kɛlen k'i jɔsi o la, Bakɔrɛ y'i ɲɛ yɛlɛ, a y'a ye k'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ bɛ wulu fari la. A siw la, a wulila ka tugu a nɔfɛ. Wulu nana kɔlɔn yɛrɛ jira la. Ɔ, a minnɔgɔ bɔlen sisan, a ko ko kara t'a la. Mais mɔgɔw da la kojugu b'a fɔ karati karantela karantela. O wulu kelen de kɛra sababu ye ka Sange kɔ fana yɔrɔ jira a la. O wagati y'a sɔrɔ jɛgɛ caman de bi kɔ kɔnɔ. A yɛrɛ ka taraba sigi kɔda la. Ni sogo nana, a bi sogo fa, jɛgɛ fana bi kɔ la. Donc ale y'a ye k'a fɔ yan ka di kosɛbɛ. A somɔgɔw ye u jɔrɛ la, u y'a yɔrɔ ɲini ka n'a sɔrɔ a bi yan. Donc somɔgɔw k'a ma k'u nana u ka segin ka taa so. A k'a b'a ɲini a somɔgɔw fɛ k'ale bi san kɛ yan. Donc dugu bɛɛ tɔgɔ dara ko donc kɔ tɔgɔ dara ko Sange. O wagati y'a sɔrɔ kɔ laminilen bɛ jiriŋɔnimaw de batiri ani ti a donni tun man nɔgɔ. Donc bɔn dugu fila b'an fɛ yan, Tɛrɛkungo ani Parana. Ni dugu fila in ka kɔrɔ ni san ye. Bakɔrɔ y'i ɲɛsin Tɛrɛkungo ni Parana de ma ka taa ɲinini k'u fɛ. U kana jiriŋɔnima minnu bɛ yen, n'o ye ti ni batiri ye, u kana tigɛ pour que mɔgɔ ka se ka don kɔ la ka se ka jɛgɛ minɛ. Donc olu tun bɛna o baara min kɛ, a tun bɛ to ka mugu fara de bila ka d'u ma. Fɛn sugu bɛɛ bi k'a la, mais nɔnɔ tun ti k'a la. Komi o wagati y'a sɔrɔ Tɛrɛkungokaw ni Paranakaw, o y'a sɔrɔ tubi mana yɔrɔ minnu na fɔlɔ. Donc o tun b'u ka kɔrɔlenw kan. Donc u tun bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ mugu fara in na. N'u nana, n'u ye baara kɛ, dɔ bɛ k'u fana ye. Sangɛmɔ yɛrɛ, a bɛ kɛ samiyɛ donda de la an fɛ. Tarawelelakaw, n'olu ye jamanatigi ka mɔgɔw ye, u b'a dɔgɔda. N'u y'a dɔgɔda, u bi u kɛrɛfɛ dugu bɛɛ wele. O wagati u b'a ɲini n'aw bɛna kɔmɔ minnu a ɲɛnajɛman don, ɲɛnajɛ fɛn fɛn o fɛn b'aw bolo, u b'a fɔ a bɛ ka na n'a bɛɛ ye kɔda la. Cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye, a bɛ mɔ kalo dɔ la alamisa kun filanan ani kalo tile gɛlɛn balen alamisa ma, a filanan u b'a kɛ kɔmɔ ye. O b'a sɔrɔ kalo gɛra dɔɔni. Parce que cɛkɔrɔbaw ko wagati kɔ tun bɛ jigin ka taa bɛɛ ni tile bilenna. Donc i ka ba de tun bɛ sɔrɔ kɔ la. Dɔw b'u ta kɛ jɛgɛ jenini ye, dɔw b'u ta kɛ jɛgɛ jalan ye. Ka samiyɛ bɛɛ kɛ, u tɛ taa jɛgɛ san, u b'a ta dɔɔni dɔɔni ka k'u ka samiyɛ kunta na na. O tun y'u ka provision ye. An bɛ don min na i ko bi, nin kɛra laada ye. Ko caman de bɛ labɛn na ka bɛn ale Sangɛmɔ in ma. N'a waati sera fana, an y'a ye mɔgɔ minnu ye sangadenw ye, u bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la, diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ san. Dunuya keleyatɔnba ka ko ka laadalako kɔrɔ baarakɛ cakɛda min jan bɛ o la, o ye ka Sangɛmɔ in ta k'a don ba la ni Mali tɔgɔ ye, k'a fɔ lakodɔn dunuya kɔnɔna na, k'a fɔ fɛn de don, nafa bɛ fɛn min na. Aw ye san dugutigilakaw ye, kokɔrɔ tigi ladonbagaw ye aw ye. E bɛ se ka mun fɔ ka da nin ɲininkali kan ninnu kan? An bɛ taabolo minnu na ka yɛlɛmɛ caman caman donna na fan damadɔ, an bɛ ka festival k'a la. Ani kunun an ye kurumo karili kɛ ni foire de ye. Feerekɛlaw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ la, u bɛ na n'u ka feere minɛnw ye. Donc u bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ. Donc sɔrɔ sira fɛ, u bɛ fɛn caman ɲɛ sankaw ye, u bɛ nafaba de se san ma. Diɲɛ tɔnba fɛn kɛ ni ka Sangɛmɔ lakodɔn, o kɛra 2009, ka kɛ i n'a fɔ Sangɛmɔ yɛrɛ kɛra diɲɛ bɛɛ ta ye, i n'a fɔ sankaw dɔrɔn tɛ. Ka da kan Sangɛmɔ, an bɛ an ka laada kɔrɔlen min don, an y'a ta depuis lawale la. Donc mɔnikɛ min don, a bɛ kɛ jɛka mɔni de. An bi dafɛla bɛɛ lajɛlen wele ka tila ka ɲɛnajɛ caman kɛ Sangɛmɔ hukumu kɔnɔ. Donc a bi sangaden bɛɛ lajɛlen kafu, diinɛ ko t'a la, siya ko t'a la. Donc ale bi jama min bɔ san ɲa, ɲɛnajɛ fosi t'a bɔ. A sinsira fɛn minnu kan, donc an ka bɔ dunw n'an ka fɔliw, an ka seko n'an ka dɔnko, hali sisan o de bɛ ka a ɲɛnamaya. Tora an taara bɔbɛn kɛ, bɔbɛn an bɛ taa Tɛrɛkungo fɔlɔ. A kɛnɛ kan, i b'a ye olu ka marifaw an'u ka dɛbɛw an'u ka bamuruw, u bɛ bɔ ka na, kɔrɔ de b'o la. Gale janfan kama, i b'a sɔrɔ ni dugu mɔgɔw bɛ ɲɛnajɛ la, jugu bɛ se ka bɔ aw kɔfɛ ka na bin dugu kan, mais ninnu tun bɛ labɛn ka taga. Même ni jugu nana fɔ kɔ k'a fɔ jugu nana bin dugu kan, o tɛgɛlankolon tɛ, u bɛna ka na dugu kuma bɔ ka dugu bɔ bolo la. Tora an y'o kɛ Tɛrɛkungo, k'o kɛ Parana nisɔndiyaba la. Mun de bɛ kɛ bi Sangɛmɔ yɛrɛ tile don yɛrɛ kɔnɔna na? Mugu fara nɔɔni bɛ kɛ dugutigilakaw fɛ yen, o ye laadala ye. Bɔw tun mana na baara kɛ, Bakɔrɛ tun bɛ to ka min fara ka d'u ma, o laada bɛ yen. Donc bɔw mana bɔ Tɛrɛkungo, u bɛna o de min k'u kɔnɔ fa, ka tila ka dɔn kɛ karantela kɔlɔnba in dara, ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Sange, kɔ bɛ sɔrɔ ka taa jigin. An ka sankɔrɔbaw tun b'a to ni tile bilenna, mais sisan jama caya kosɔn, an bɛ kɔ jigin 14 heures pile. Kɔtigi o bɛna, dugutigi bɛ yamaruya d'o ma a ka kɔ jigin. Donc bɛɛ b'o lajɛ, n'o y'a ka jɔ ta, n'o tamana ka se ji ma, n'o donna k'i cun, donc o kɔrɔ ye bɛɛ ka jigin kɔ la. O ye yamaruya di ye mɔni ka kɛ. Ɲinɛ kɔ falen bɛ ji la, an famana ka ni ɲɔgɔnna ye. Jɛgɛ tigɛ mɔgɔ si nɛgɛra ɲinɛ, inshallah. Welekan laban jumɛn b'i bolo k'a lase? An bɛɛ nisɔndiyalen don ni Ala y'a k'an kɛnɛ ɲɛna. Min kɔni bɛ yen ni Ni an b'o fɔ ka bɔ a la, denmisɛnw bɛ ka moto boli min karaba k'o don an na, an b'a f'u ye o tɛ sankɛmɔ dɔ ye. Sankɛmɔ u ɲini ka bɔ a minɛn kɔnɔ ni moto ko in ye quoi, parce que mɔgɔ tɛ bɔ i so k'a fɔ i bɛna fête kɛ, fête min bɛ taa kuncɛ ni saya ni fɛnw, o man di mɔgɔ si, ou bien ka taa dɔ kɛ lujuratɔ ye. An bɛ Ala deli pour que moto ko in ka bɔ a la.